Kan mene obe confinement kuno rasare couvre-feu bana non daira coronavirus bana re an joton re non to so baroge non bitan kadi de bitan na essayer ga documentaire kono fɛn dɔ de yira u la o ye jumɛn ye mobili dɔ ka déplacer ka bɔ jamana dɔ la ka taa jamana dɔ la ou bien avion dɔ ka déplacer ka bɔ jamana dɔ la ka taa jamana wɛrɛ la donc an ka nin exemple yira u la mobili bɛ déplacer ka bɔ Afrique du Sud ka taa fo Mali la donc an bɛna essayer k'o de kɛ ka yira u la ok pour que o kɛ an mago bɛ jumɛn na o ye carte ye carte image an b'o importer kɔnɔ donc n'an ye double clic kɛ carte image kan an b'a importer kɔnɔ ale ni mobili donc n'an segin a kan an ka daminɛ donc an ka dossier dɔ créer fɔlɔ IMG donc fɛn fɛn ye image ye an b'a essayer ka o importer kɔnɔ donc ni double clic kɛ yan image bɛ bɔ donc ne bɛ taa n ka téléchargement kɔnɔna la ka carte image importer kɔnɔ donc nin ye n ka carte image ye an b'o importer n bɛ tila ka double clic kɛ ka taa mobile fana importer kɔnɔ donc an ka mobile filɛ nin ye an b'o fana importer donc an b'a fila bɛɛ ta ka bila image kɔnɔ donc an bɛ composition kura créer k'o bɛn 10 secondes ma an b'a tɔgɔ kɛ animation donc an b'o fana bila a dama na dossier kɔnɔ o dossier tɔgɔ an b'o kɛ complet comme composition donc an ka na an ka blog ye donc n'an nana an ka blog ye sisan nɔ a image ka bon an ka composition ma parce que an ka composition full HD blog in dun image ye 6K donc an bɛ clic droit kɛ géométrie kɔnɔna la ajuster à la hauteur à la largeur de la composition donc a sera automatiquement k'an ka calcul ajuster ka bɛn an ka composition donc an bɛ mobili fana importer k'o ladon donc an b'o bila o sanfɛ n bɛ cliquer ka glisser ka na o bila donc mobili fana bɛ na donc an ka mobili ka bon an bɛ dɔ bɔ ale échelle la a bɛ fitinin bila o sanfɛ an b'a zoomer ka déplacer outil main vers l'espace digi pour que ka déplacer molette b'a zoomer donc an ka mobili kan ka bɔ Afrique du Sud ka na Mali de la donc an bɛ na Afrique du Sud sɛbɛn fɔlɔ point de départ créé donc an bɛ calcul dɔ créer sisan nɔ calque noir arrière plan noir donc n'an ye noir ta sisan an bɛ dɔ bɔ a échelle la ka na bɛn fo Afrique du Sud ma donc point fitinin dɔ dɔrɔn de don an b'o créer n'an y'o créer an b'o bila Afrique du Sud yɔrɔ la donc an ka mobili bɛna départ ta yan nɔ donc an ka animation fitinin dɔ k'ale la ten donc ka bɔ yan ka na yan an bɛ échelle animation k'ale la 0 donc a bɛ bɔ 0 la ka na o valeur la donc an bɛ Afrique du Sud sɛbɛn outil texte filɛ nin ye Afrique du Sud donc n'an ye Afrique du Sud sɛbɛn
an se ka ale couleur ni an ka point ye couleur bɛɛ kɛ kelen pour que o kelen sisan nɔ i bɛ pipette ta dɔrɔn ka cliquer nin kan petit pipette ka cliquer bleu kan donc a b'a kɛ bleu donc an ka mobili kan ka daminɛ yan nɔ ka na fo Mali la yan nɔ donc ni animation kɛra tantɔ donc an b'an ka carte fɛnɛ animer Afrique du Sud texte fɛnɛ animer pour que o animer sisan nɔ animation ka nɔgɔn an bɛna parcourir les animations prédéfinies animation caman dilannen bɛ After kɔnɔ olu prédéfininen bɛ yen donc il faut k'o parcourir donc na bridge installé nin ka machine na o b'a nɔgɔya i ma mais ni bridge t'a la dɔrɔn i tɛ se ka nin kɛ donc an bɛ don texte kɔnɔ animation une donc an bɛ animation dɔ ta par défaut yan nɔ dɔrɔn donc par exemple an ka nin ta donc n'an ye u ta sisan nɔ a bɛ animation créer donc an ka Afrique du Sud bɛ sɛbɛn donc an ka mobili bɛ daminɛ yan nɔ ka sɔrɔ ka taa fo yɔrɔ min mana ja donc pour que mobili ka déplacer sisan nɔ kɔnɔ n'an ye mobili ta ka position bouger manuellement o bɛ gɛlɛya an bolo donc an bɛna essayer ka kɛ automatiquement donc an b'an ka calcul trait tracer calcul trait créer fɔlɔ an bɛ couleur kɛ blanc ye donc m'a E désactivé ka outil plume ta donc comme an ka mobili kan ka bɔ Afrique du Sud la an b'an ka point fɔlɔ placer donc an b'an ka courbe ci mobili kan ka bɔ sira min fɛ ka na fo Mali la donc an b'a kɛ a taa Tombouctou kɔ a tɛ na Bamakɔ donc an ka mobili bɛ nin sira de taa nin sira de fɛ an b'a animer fɛnɛ effet dɔ bɛ trait ni effet trait ta sisan nɔ ka appliquer an ka le calcul la donc ni double clic k'a kan a effet min na an b'a bila transparence la pour que an ka trait dɔrɔn donc automatiquement masque min b'a kɔnɔ an ye trait min tracer a b'o masque de ta épaisseur yɔrɔ an b'o bila 1,5 la donc an bɛ fitinin dɔrɔn bɔ épaisseur la pour que ka trait animer sisan nɔ donc début ani ni fin bɛ donc an bɛ fin bila zone la fɔlɔ donc pour que an ka se ka animation de début kɛ donc an ka Afrique du Sud bɛ ban yɔrɔ min na o texte affiché bɛ ban yɔrɔ min na an y'o couleur yɛrɛ fɛnɛ an k'o kɛ jaune fɛnɛ pour que a ka ye réglage paramètre solide donc an b'a falen k'ale kɛ jaune vert clair pour que a ka ye ka ɲɛ ale ni Afrique du Sud fɛnɛ donc n'a nana caractère affiché texte fɛnɛ bɛ an bɛ pipette ta dɔrɔn ka na ni vert choisi donc a bɛ Afrique du Sud fɛnɛ donc an ka trait sisan nɔ le fait que an y'a bila 00 la an k'ale bila début ta sisan an ka animation activé ninnu bɛ ban yɔrɔ min na dɔrɔn ni animation activé sisan nɔ début donc an bɛ fɛ a ka ban yɔrɔ min na an bɛ taa ni ka taa fin ka taa début bila 100% donc an ka animation a bɛ bɔ yan nɔ ka na yan nɔ donc an kana bila 10 secondes yɔrɔ la sisan an ka an ka animation clé bɛ labɔ donc trait bɛ bɔ yan ka na donc pour que sisan nɔ nin animation mobili ka nin trait suit an bɛna trait masque de la donc an bɛ masque ta tracer bɛ yɔrɔ min na an bɛ CTRL C
pouvez prendre ce élément là. Donc, à la position, avec très tracé ou de copier. Donc, on nombre mobile position là. Donc, on a un mobile calcul choisi. On a position là. Donc, animation de dame, on a un curseur blanc. Sur la contrôle de l'état point de vue. Donc, automatiquement, on va à blanc. Automatiquement à la blanc. Donc, nous, si ça non, un mobile ici, on va traîner. Donc, un mobile animation dans l'industrie. Donc, on va faire le temps. Pour tout ça, on va attendre 8 secondes. Donc, on va aller à mobile avec la stress sur automatiquement parce que nous, il y a option géométrie option activée, orientation automatique sur le chemin. Donc, là, désactiver la somme. Vous voyez, mobile est à ton temps. Donc, on va activer le droit, calcul, géométrie, orientation automatique. Donc, on va créer SRAC. Donc, on va reçu. Donc, il y a un mobile avec la part propre. Donc, pour que vous voyez la somme, on met la rotation pour la 180 pour que vous ayez le marquage. Donc, automatiquement, avec sera suivant. Donc, les mobiles black très sans faire pour que très gana mobile caché quoi. Mobile très caché sur la ligne très mobile sans faire ça. Très bien sans faire. Donc, on va black pour que caché. Donc, pour y aller masque il faut la activer, on va désactiver. Donc, on va très clair fallu pour que vous jouer. Comme ça, arrive. Donc, on va livrer chemin suisse parfois mal. Donc là, c'est la mal là. On fait même la même taxi. Donc, le taxi dans la salle. On est Afrique du Sud, on va dupliquer. Édition. Dupliquer. On a dupliqué ça, marque à blanc, sans fait. Donc, on fait la belle sans fait. Premier plan là. Donc, nous serons à position pour bouger. On a mis il faut dire donc nous on a ça là l'outil taxi la clé Afrique du Sud pour faire le truc donc on a une couleur famille on a bleu foncé. Donc, nous pouvons faire la famille. Quelques paramètres du solide. Nous cliquons petit pipette et ma couleur blanc. Donc, il y a un mode d'animation ici. Donc, même pousser avec le même. On peut pousser. CTRL J. On peut déplacer. Donc, les double-clics et cercles ensemble avec les points de cercle. Et le masque d'opérer automatiquement. Bon, si seulement on te fait une flaga l'ensu, on va à dame là sera wakati mnari maliga boko. Donc, là sera ensemble, on a calculé la sélectionner. Quand bouger, on en a fait. Donc, mon livre c'est wakati mnari malika boko. Donc, on va essayer quand le couleur famille un texte sélectionné. Le couleur que vert clair. Donc, calcul final. Paramètres solide là. Donc, on met tout petit à grand, cliquer le vertical. Tout petit. Voilà, ok. Donc là, c'est l'endroit validé. Donc, si seulement une animation qui est une partie tabana 600,
Non, an b'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka a grouper sisan. Comme A veut contrôle A k'a bɛɛ sélectionner, ka na calcul la ka sɔrɔ k'a kɛ précomposition. An b'ale tɔgɔ kɛ animation. Donc globe animation. Donc an bɛna effet la sisan nɔ. Effet dɔ bɛ yen ko CC sphere. Donc n'i y'o effet ta o perspective kɔnɔna na, n'i y'o ta dɔrɔn ko o appliquer i ka animation la sisan, composition animation la, an b'a ye dɔrɔn directement a bɛ globe créer. Donc sanfɛla la yan nɔ, globe rotation bɛ yen, radius bɛ yen. Rotation o ye k'a munumunu, radius o ye k'a bonya, light o ye a yelen, shading o y'a digi. Donc n'an donna light kɔnɔ sisan nɔ, n'an ye rotation munumunu, donc an b'a ye lumière bɛ munumunu, a bɛ n'a fɔ tile de jɔlen don dugukolo kan fan dɔ fɛ. Donc yan yɔrɔ o y'a couleur ye, yan yɔrɔ y'a intensité. Donc an b'a valeur to kelen na. Donc lumière ambiant an bɛ dɔ fara o kan. Donc diffusion n'o ye digi ye an bɛ dɔ b'o la. Donc pour que k'an ka lumière uniformiser dɔɔni. Donc an globe fan bɛɛ bɛ ka wuli sisan. Donc an ka animation bɛ daminɛ yɔrɔ min na. Donc an b'a essayer ka zoom kɛ yen yɔrɔ kan, ka yen yɔrɔ bonya quoi. Donc an bɛna zoom na sisan. Donc an tilara lumière ni yelen ni digi la quoi. An b'o la. Donc an bɛna rotation ale ni échelle de la. Donc rotation munumunu k'a munumunu axe X fɛ, k'a munumunu axe Y fɛ, ani k'a munumunu axe Z fɛ. Axe Z o ye profondeur ye ka taa kɔnɔna la. An mago bɛ X ni Y dɔrɔn de la yan nɔ fɔlɔ. Donc ani a bonya. Donc n'an y'a bonya sisan nɔ, an bɛ se k'a bonya halisa ka na fo Afrique du Sud kan. Donc an b'a essayer ka a munumunu X fɛ, ale ni Y fɛ, k'a lasegin dɔɔni pour que an ka axe. Donc an b'an ka chrono activer olu fila la, komi an ka animation bɛ daminɛ. Donc ka bɔ yan ka na an bɛ se ka zoom lasegin fitinin dɔrɔn pour que animation fitinin ka ye a la. Donc mobili bɛ daminɛ yɔrɔ min na, ka commencer ka taa, an bɛ nin animation point dɔ créer yan pour que olu kana munumunu. Donc ka bɔ yan ka na fo 10 secondes la, komi an ka animation bɛ dayɛlɛ. Donc an b'an ka zoom lasegin, an b'an ka globe la reculer. Donc la globe reculer la sisan nɔ, an bɛ sɔrɔ ka rotation ta. Donc n'an ye rotation ta, X an b'o valeur lasegin, Y valeur fana an b'o munumunu ɲɔgɔn fɛ. An ka X munumunu fitinin na, ka zoom fitinin fana. Voilà. Donc ka bɔ yan sisan nɔ, ka taa tɔ la, an bɛ zoom lasegin ka globe terrestre bɛɛ yira. Donc o y'an ka animation nɔgɔyalen ye. Donc sisan nɔ, dɔ tora an ka univers créer quoi. I bɛ se ka globe créer ka fɔ k'a tɛ univers dɔ sanfɛ. Donc an bɛ calcul dɔ créer, calcul solide, contrôle Y bɛɛ Y, ka calcul créer. Donc an bɛ lumière dɔ bila sanfɛla la, an bɛ calcul ye. An bɛ masque créer a kan. Donc masque option la sisan nɔ, contrôle progressif
an bɛ dɔ fara o kan ka camanba bɔ opacité la. Bon an b'ale ta an b'ale bila an ka animation bloc dugumana la. Non, an bɛ calque wɛrɛ créer k'o kɛ bleu ye k'o kɛ sufɛla ye quoi komi tile ni sufɛla de don. Non, an b'o bila bloc sanfɛ animation sanfɛ sisan. Donc ka masque fana créer ale la. Donc masque fana option kɔnɔ an bɛ dɔ fara contour progressif kan. Voilà. Donc là on peut créer ça non, on peut tout jumɛn o ye ka étoile créer quoi. Donc ni étoile ma créer dɔrɔn a bɛ i n'a fɔ an ka univers dɔ b'a jɛ quoi. Maintenant pour que ka étoile créer solution fila bɛ yen, soit i bɛ taa internet ka taa étoile image dɔ télécharger, soit i b'a créer manuellement. Donc pour que ka créer manuellement an bɛ solide dɔ créer, clic droit, nouveau solide. Donc an y'o tɔgɔ kɛ étoile, ka calque kɛ nin. Ok. Donc an bɛna nɔ effet dɔ bɛ yen bruit fractal. Bruit fractal i y'o ta sisan k'o appliquer. Donc ale bɛ contraste de créer, a bɛ i n'a fɔ a bɛ nuage de créer. Donc an bɛ dɔ fara contraste kan, ale ni dɔ bɔ luminosité la. Donc a b'a essayer ka point misɛnmanin créer. Ni dɔ bɔ échelle la dɔrɔn transformation kɔnɔna na échelle la. I b'a an bɛ point fitinin caman sɔrɔ. Donc olu de bɛ kɛ an ka étoile ye. Soit an bɛ dɔ fara lumière kan, soit an bɛ dɔ bɔ a la. Donc ni bɛ dɔ bɔ a la a bɛ kɛ point bɛ dɔ bɔ a la ka taa fɛ. Donc an b'ale ta an b'ale bila an ka bloc animation duguma. Donc an bɛ sɔrɔ ka mode de fusion falen k'o bila écran na. Donc n'a mago ka mode de fusion affiché len tɛ i bɛ cliquer kan mode de fusion bɛ affiché. Donc ni ye an ka bloc ye ani an ka animation ye. Donc an ka prévisualisation ye sisan nɔ ka lecture kɛ. Donc ni ka machine ka suma a bɛ temps ta calcul la parce que an ka image bɛ ka créer. Donc bloc animation. Bon hakili la a y'a faamu ni animation bɛ cogo min na ne bɛ fɛ ka météo kɛ. Donc température ni fɛn ninnu bɛɛ b'o la. Donc i bɛ se k'o kɛ, i bɛ se k'o k'i ka globe kan ka sɔrɔ ka na i ka carte gansan sanfɛ ka sɔrɔ ka bila ka grouper ka sɔrɔ ka na n'a yɛlɛ nɔ ka kɛ globe ye. Ou bien n'i bɛ fɛ ka avion ka parcours yira ou bien n'i bɛ fɛ ka mobili wɛrɛ ka parcours yira a bɛɛ bɛ kɛ ni système kelen de ye. Nin bɛ cogo min na n'i bɛ fɛ ka journal fana présenter. Journal la o bɛ information passer globe sanfɛ. Donc o globe fana bɛ créer tan tɔ de. Donc n'a ɲininkali min b'aw min fɛ o bɛ se ka question poser commentaire la an b'u jaabi. Ale ni n'a min b'a faamu o bɛ se ka ɲininkali kɛ. Donc a ye aw abonné a ka partager. Donc nin ye bi ta ye. Sisan nɔ sani an ka bila an bɛna exportation kɛ k'o yira aw la. Nin tun ye jamana dɔ ye min ye Sud Africain ka dugu ye. Réalisateur fila tun bɛ yen minnu tɔgɔ Sedo ale ni Aruna. Olu bɔra yen ka na Mali la ka na réalisation kalan kɛ. Bon o tun ye Sedo ni Arkam ka dédicace ye. Bon j'espère que an bɛna baaraba kɛ. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ soutenance la fɛ. Arkam ne k'i kɔnɔ dɛ baara kɛ Sedu fɛnɛ ne k'i kɔnɔ. Donc sisan nɔ pour que ka nin rendu kɛ sisan nɔ i bɛna composition na ajouter à la file d'attente rendu. Donc n'i y'o ta sisan nɔ
paramètres de bon. Donc, il faut que la composition là, comme il faut que la fichier là, qu'on a exporté là, ajouter à la file d'attente rendue. Donc là, à griser le faut que la composition activée. Donc, fichier exporté, ajouter à la file d'attente rendue. Donc, on va faire un rendu. Donc, il y a un autre il faut que il va voilà le dossier dans il va la bla vraiment il va faire la bureau quand vidéo il va faire la bla vraiment il va tout faire sur enregistrer pas bon format ben comme non ni cliquer dans non destructif ensemble il faut que format fallait quitter mais on a fait un changement de quitter donc format pas de format ni j'ai choisi non option de format. Non, animation film, il y a green consommé quoi. Le format green tour bon avec il y a vidéo bon peut-être 10 secondes là ça va bon 1 giga ou 2 giga mais les Apple ProRes comme les Mac Apple ProRes également ou bien les fins de PC libre c'est la H264 on va faire un généralement les Apple ProRes 4DD de utiliser alhamdulillah allez ni H264 option de format donc nous taka ok ta nous claraye ok ta bon avant bon Qtam là il y a un descriptif fallait que Qtam personnalisé non nous claraye option de là il sera rendu donc directement rendu de lancer il y a vidéo donc là clara droit avec manan donc rendu donc l'entra vidéo comme la aussi là dans la chaîne on a une vidéo voilà bloc file donc le cliquera les gars on va afficher bon mais le titre on va aller à abonner à partager au max là on va venir boulot on va venir que fait bon boulot c'est à faire donc cloche de notification pour la télé.